Ni tasibila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye finitigiw tɔgɔ la minnu binna kɛlɛdaga la yɔrɔ la walankatalen don Makiv. Nin foto camanw na jaw bi ye i bɛ mɔgɔ caman kunkolo ye ja minnu na k'u to u ka nisɔndiya waati la. A duguma kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen de bilalen don n'u ka cɛfarinya yanka bonyali ye k'a sɛbɛn ko gloire aux héros. Kilomètre 600 bɔɲɔngo de bɛ Makiv dugu ni kɛlɛdaga cɛ. Nka yɔrɔw ka dɔgɔ min bɛ se ka kɛ i n'a fɔ nin yɔrɔ in ɲɔgɔn min bɛ nin kɛlɛ in misimisi yira. Yan nɔ cɛ minnu si birintilen don n'u ye cɛfini ta k'u ka jamana kɔkɔrɔma don olu ka fotow bi ye kala sa. Kaburuden minnu filɛ nin ye kaburuso la dugu kɔnɔ olu kɔfɛ a tɔ fanba bɛɛ lajɛlen tununa. A filɛ mɔgɔw bɛ min mɔgɔ dogolen bɛ u bagabagalen don. Alex Kamavoskiyi sigilen don Allemagne jamana kan nin y'a san 30 ye. A seginna ka na a yɛrɛ wolodugu la min kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye a fɛ kabiri kɛlɛ daminɛna. Cogo min na a bɛ se ka na a ka bugulatigɛ gafew kuraya nka a nana ye ko a teriw n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen tununa. Nin ye subahana ye. Kamavoskiyi ko cɛ caman de bɛ u ka nin dugu kɔnɔ minnu sisan bɛ se ka to u ka taa kɛlɛdaga la nka k'a caman kelen don k'i dugu u ka togoda fanfɛ dugumisɛnninw caman kɔnɔ cogo min na u bɛ se ka bali ka taa kɛlɛdaga la. Makiv bɔlɔnkɔnɔnaw la kabiri février kalo daminɛ waati VOA sera ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ fanba minnu ye u ka bɔlɔnw kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun ye musow de ye. A fanba y'a sɛbɛntiya ko gɛlɛyaba o de binna u kan kabiri u ka cɛw taara ka bɔ dugu kɔnɔ. Ne kɔni ye san 70 musokɔrɔba de ye. Tiɲɛ don k'a fɔ ko ni cɛw tɛ yan gɛlɛya don. A gɛlɛya ka bon kosɛbɛ musoncininw de ma sabula ni cɛ bɛ so a bɛ denw lakana wa a bɛ musakaw fana bɔ. Gɛlɛyaba kɔni don tiɲɛ yɛrɛ la. Dugumisɛnnin caman ka fara dugubaw kan Ukraine tilebiyan fan fɛ caman binnen don gɛlɛyaw kɔnɔ ni waati ninnu na k'a sabu kɛ a dugu cɛw bɛɛ lajɛlen bolila. Nka Makiv dugu kɔni jatilen don i n'a fɔ min ye gɛlɛyaba sɔrɔ ka tɛmɛ Ukraine jamana dugutɔw kan kabiri kɛlɛ daminɛna. U ka jamana fanga ye a sɛbɛntiya k'u ka dugudenw n'o hakɛ tun ye mɔgɔ 52,000 ye san 1991 waatiw kɛra 32,000 ye san 2024 waati. Ni bɛ ne lasiran kosɛbɛ mɔgɔ camanba de tagara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa Ukraine yɛlɛ yɛlɛmana pewu sabula mɔgɔ caman taara ni ye dusukasi koba de ne yɛrɛ teri ani n ka duden bɛɛ lajɛlen taara ni dusukasi ka bon kosɛbɛ. Angelina Bondar si ye san 15 ye. A sigiɲɔgɔn caman de fagara nin kɛlɛ in sen fɛ. A dɔw talen don kɛlɛdaga la. A teri caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka dugu bila k'a sabu kɛ u sisan hakɛ sera min b'a jagoyaw kan u ka taa kɛlɛdaga la. A ko k'a b'a dɔn don dɔ la ale sisan hakɛ denmisɛnninw olu de bɛna Ukraine jamana jɔ nka k'ale yɛrɛ ma labɛn ka nin gɛlɛya in wuli ka bɔ yen.